أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود فلين تنين والمندو كو دي زغري بليسي فلبا بلا جلما تيا اني مسو دمسه ان مكروا اينا فاير نيامالا تشوم ناني انسغلا مشو ماندي كنكا ترابو كنا مشو بغا بول ما غنو دنگه فيس لا غولو جاي ني بل بل بي جاك نيوف بروفيسور ماكا سيسي مي دوني universally abe généraliste ali ba beri don na ala sona ba beri ke quoi c'est-à-dire kuma la suriyana bi ame torobu kene kan karamo yananga do bi babu kono bi babu kadi doni be fulli kan wama alhamdulillah ala ilmihi ba'da ilmihi wa ala fuhi ba'da qudratihi folo sina be fuki wal modo ko fa mi fuli takani ci gidi plus promoteur ma ko fa me kan mo kambe fo ko fa kere ngana ma antinyina do na la tur kana kono wati wina dala ko yi bi bele du zufu so be ambe jitunu bele du zufu jitunu du zufu tro masam be jitunu tro jamba samunu wasulu tro masam be mande kere ngana ma antinyina panyangara fuli blali panyangara du zufu la Mama tege mi kena ba bef alhamdulillah inshallah bala diliga fullam ne kamu befu dan so ku ni ko bi karamo ay trop de flata nafulu ani masaya abba fiman nafulu bara alhamdulillah sila la trouille donne be ama fama albi parce que en fait ni mu yella turu so tan woro to do ko ka kira hay trauma say ni mu ye la turu bas dawdo patru do amu do no ban ko ben ko ni mu ne bas dawdo u ba fu ko du kira trauma say oni chama sa ka ja ko yo la turu sigile me étape damadoni de ko o étape damadoni ma bi wolo fo kata sa tiende ngile nono sejoni kelimpe don ibi shi banga sejoni ngile ide chercher ke ta ni don apa Allahu akbar wa ibi shi badien domodo do bi kokora do fiye sejo kan timondo timindo sagatala badi di do ima ye bangono nge ni ubina don jibaru bo to ro sigimbe bulongo wati muna ni ko kana turu chema na wolo na fora ko mu ma wa fo ko ka sambunya bi wolo parce que la turu wala ngale ka da abi se ka kalo duru no 5 sadi 5 mois awas ida masala kelembeka Allahu akbar cheba kelen binene cheba kelen no cheno no wero ko Allahu akbar samplana samzamana o be ko re ga kuma de abino kelen doro no chendugu bi ban la turu c'est-à-dire sari ko bangona quoi mo chama be bi mini ga sasa ko ni mana ni fe la turu dalla ko ga la turu da sa ka so ma kilian ni ga ka kilian na hun don ko do to di trouble do be bita so ale be adoni chakladi chakladi me do be bita so ale be la turu sultan woro buli o sultan woro la ale na so nan ne ta ka wolo ga ta la turu dingini abay may misali do ko ma fo misali do ibita soro ndo la turuda do bi sirata do mana sirata do bi shiyorota na le sirata ka shiyorota abta ko labanta na yota abta kenami o sirata ka shiyorota ka ko labanta ka kenata ibita soro ale bo wolo na le wolo o be bita tie dengele nimbi na o tie dengele soro abina la turu yɛrɛ lajɛ n'o tiɲɛ ngelen bɛ la turu den mun ka so o misali de misali par exemple a lamɛn o tiɲɛ ngelen ka so n'u y'o dɔn o tiɲɛ ngelen bi ka kuma min ni min u bɛ na kun dɔ ka sɔrɔ i ma fɔ o ye dɔ ye o ye sakilatigiw ta ye mais dɔ bɛ baara kɛ nɔgɔtatu kan tɔmi i bɛ taa sɔrɔ ale bɛ la turu den dɔ ka kunkolo ta ka taa la turu den dɔ disi ta ka taa la turu den dɔ camancɛ ta ka taa la turu den dɔ sen ta ale b'o wolo dɔn n'ale y'o wolo dɔn n'o ye laturu den kelen di dɔrɔn ale bɛ se ka laturu lajɛ dɔrɔn o laturu den kelen bɛ taa si yɔrɔ min na ale b'i ka i nakun nɔ ye dɔ bɛ yen ale mɔgɔ tɛ si la
laturu bɛ wolo ka ban pewu dɔrɔn ale bɛ ni nɔnɔ lajɛ dɔrɔn ni so dɔrɔn kelen pe dɔrɔn a banna ale b'a dɔn mun don o y'ale ka kalan dɔw yɛrɛ bɛ na laturu da ale bɛ kɛnɛ dɔrɔn de ta n'a ye kɛnɛ ta dɔrɔn a bɛ kɛnɛ ni ko laban gosi ɲɔgɔn na dɔrɔn mana laturu den kelen di dɔrɔn a banna a bɛ se k'i na kun dɔ ten mais a bɛ dépend bɛɛ ka ta yɔrɔ n'i ka kalan cogoya la donc laturu ye dɔnni dɔ ye n'i y'a dɔn dɔrɔn baara banna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de lumière universel lo i da magana yɔrɔ min na n'o ye Sulemana ni Gariya ye Sulemana kelen pe yen n'i y'a dɔn i tɛ gulo mɔgɔ la fo ka diɲɛ wuli Sulemana kelen pe yen n'i y'a dɔn nafolo t'i ban Sulemana kelen pe yen n'i y'a dɔn fo ka t'i sa i t'i bila kɔfɛ Sulemana kelen pe yen n'i y'a dɔn diɲɛ don o don mɔgɔ b'a fɔ ko kɔrɔ bɛ cɛ ka kɔ la masa Sulemana caman bɛ Sulemana maana caman tɛ Sulemana dɔn Sulemana kunkolo Sulemana disi Sulemana camancɛ a se nin kelen kelen o kelen kelen sɛgɛrɛ dɔ bɛ yan laturu la a kelen kelenna bɛɛ Allahu akbar cɛ nɔrɔ bolo kosɛbɛ Gariya ni kelen bɛ mun filɛ ne y'a f'i ɲɛna ka nafolo gosi sisan ka da la ko dalu bɛ nafolo ko baara la ne y'a ye Gariya fɔlɔ de la o kama waati bɛɛ n tɛ ɲinɛ a kɔ n bɛ cɛkɔrɔbaw fo bɛlɛ minnu ye n kalan ka sɛgɛrɛ di yan ko n kana siran wariko la n y'a sɔrɔ tiɲɛ fana don ne ni dɔ baro kɛ Gariya ni kelen pe kan a y'a ɲama n ko ne y'o de fɔ n ma baro la ka n y'a fɔ ɲama kelen kelen a ye sɛgɛrɛ dɔ fɔ ne y'a la Gariya la ko n k'a kɛ nafolo la ni tiɲɛ tɛ ko n k'a jaabi d'a n'i ye Gariya ta ka ni Sulemana gosi a bɛna jitigi aliba d'i ma alibarikati min filɛ Bayero ye baji de n'i ye nafolo ni masaya sɔrɔ n'a ma woyo ka kɛ baji ye fudu ni ye tiɲɛ sɛgɛ t'a la sila ni bafinman baara in n'i y'a sɛbɛnden nasira dɔ ye sɛbɛnden d'accord nafolo baara tellement don kojugu waati b'a ma la parce que laturuden mun filɛ nin ɲɔgɔn na ni hadamaden ye ji ni mɔgɔ de ye dɔnnibaw ko ten ji ni mɔgɔ Gariya ye bɔgɔ ye Sulemana ye bɔgɔ ye n'i y'a bɔgɔ fila gosi ɲɔgɔn na a bɛna baji de di jitigi aliba ye baji di n'i ye nin nafolo baara hadamaden ye a ti ban tobi i y'a la d'accord tobiya i n'a fɔ o jumɛn i mana kɛ tobi i kɛra natahamu ye naariya ye kɛri ye i kɛra turabi i kɛra maye i kɛra yirewu i kɛra ji i kɛra tasuma i kɛra fiɲɛ i kɛra bugɔ n'i y'a gosi dɔrɔn i b'a minɛ parce que ji ye fiɲɛ de n'i ye bɔgɔ sen kojugu i bɛ taa bɔ tasuma de k'a jukɔrɔ Allahu akbar ayi se ka t'a la n'i ye dingɛ tigɛ kojugu k'a sen i bɛ taa bɔ volcan de k'a jukɔrɔ Allahu akbar fiɲɛ o ni ji de bɛ taa n'i ye fiɲɛ composition lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ji de b'a kɔnɔ fiɲɛ kelen kelen H2O i bɛ taa sɔrɔ oxygène ani hydrogène de bɛ a la ni ye chimiste k'a fɔ belebele a faamuyara hydrogène ani fiɲɛ o de bɛ gosi ɲɔgɔn na ka H2O di donc o de bɛ kɛ ji ye donc ji kelen jitigi aliba ye ji de ji mun don n'i ye ji la yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa fiɲɛ la yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ ji b'a kɔnɔ a faamuyara faamuna sila ni ye nin sɛbɛnni dilan k'a bila i kunna wari bɛna kɔrɔ a bɛna tilebi a bɛna baba a bɛna bani nafolo yɛrɛ de b'i ɲini quoi ale sɛbɛn bɛ baara ni bafinman kelen kelen n'a ye bafinman ɲini bafinman bɛ fa nka sɛgɛrɛ dɔw bɛ yen an tɛ n'o bɛɛ fɔ a la d'accord bafinman den kelen wa a sɛbɛnden fana bɛ tu a ka kabati minnu b'a la a bɛ tu ni bafinman kelen kelen golo de ba min bɛ faga o kelen golo o kelen kelen golo de bɛ k'a d'accord sɛbɛnden bɛ tuni sɛbɛnden kelen bɛ baara fana o bɛ don ba kunkolo d'a ma o bɛ don yɔrɔ dɔ la nka an t'o la kari d'accord mamaw b'a dɔn kaburu don da a bɛ don dingɛ so la ba sogo tɔ o bɛ sarakati dɔnni na mɔgɔ minnu bɛ yen hali sini m'u kamana gan n'i y'a sarakati fantan na n'i y'a minɛ o ye ka fantanya bannen de ye Allahu a ye tigɛ n'a ye Allahu akbar sila ka wari dalu baara nafolo la fo a tigi yɛrɛ k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la wari filɛ nin kunna wari dalu baara la ye Gariya ni Sulemana b'a kɛ a b'a finman baara hali sisan professeur ta an ka sɛbɛnden an ti bolo a kɔ a sɛbɛnden b'i yɛrɛ kun non kana sig'a la fiyewu sila n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ f'i ye mɔgɔw ka nafolo ɲini quoi wa mɔgɔw k'u janto sɛgɛrɛ la nafolo ko la hali mori minnu sigi moriya kunna n'i yɛrɛ ɲɛna i yɛrɛ kɔ nafolo ko dalu la i mɔgɔ bɛ wari caman min na k'o sɔrɔ kiliyan bɔ o t'i sɔrɔ dɛ. E yɛrɛ kɔni fana ta bɛ kɛ k'a dilan mɔgɔw ye de i yɛrɛ ta t'a la. O kama mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ni nafolo ko tɛ ne yɛrɛ y'a ye Jɔkɔrɔmaw la professeur de y'a ye Jɔkɔrɔmaw la
ni jɔrɔna denmisɛnnin nana i fɛ moriya la sisan i bɛ taa sɔrɔ a da fɔlɔ yɛlɛ ko fɔlɔ aw bɛ karamɔgɔ fɛ ka nafolo baara de kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ maa wɛrɛ na ye muso dɔ kɛ bɛ ka mɔnɛ don na karamɔgɔkɛ ni ma taa mɛn a ka tunu foyi faamuya bon c'est à dire e ka vision n'o ka vision tɛ se ka kɛ kelen tɛ ko fanfɛla la donc o kama maa mun kɔnɔ ka sɔrɔ ɲini hali bitigi filɛ maa mun ka bɛ wuli ka taa ka bitigi ko ɲɛɲini ka taa nafolo ko ɲɛɲini o tigi bɛ se ka mun sɔrɔ i tɛ se k'o sɔrɔ i tɛ se dɔw b'a sigilen bɛ kɛsu ne kɛngɛlen ni bitigi de kunna mais a bɛ business min kɛ hali n'i y'a ka kɛngɛlen ni bitigi bɛɛ sa a t'a k'a ye siga t'a la n ko gari i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ dilannen dogolen m'a bɔ wari bɛ na mun na i tɛ gulo diɲɛ danfɛn si aw kɔni ɲɛ bɛ kɛngɛri bitiginin de la o sugu vɛri de ye sira ni nafolo ko ma na ni fɛn wɛrɛ ye fo mɔgɔw k'a ye ko wɛrɛ ka na ne tɛ sɔn non ne t'o dalu fɛ ayi sinon ni bitigi fa don bitigi fa ka gɛlɛn hali miliyɔn fila ni bitigi fa k'i sigi miliyɔn saba i b'a fa k'i sigi nka n'a fɔra e ka nafolotigiya tɛ tɛmɛ ko fo i ka bitigi de bɛɛ ka minɛn ka san o ba i ka bâtiment 300 millions 270 millions don bâtiment na i tɛ se fufa wɛrɛ de ka na n'a ye tungara ko o tulo bɛ ne la kosɛbɛ e bɛ tunga la kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka salaire tɛ tɛmɛ mun min yɛrɛ bɛ yen k'a ka salaire yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ k'a bɛ tunga la k'a bɛ se ka 1 million kase minɛ o cɛ man ca par mois man ca bon ne yɛrɛ salaire 500 000 jinɛmɔrɔya t'a jukɔrɔ koyi jinɛmɔrɔya t'a jukɔrɔ ayi jinɛmɔrɔya foyi tɛ yen siga t'a la 500 000 de bɛ minɛ e b'o de sɔrɔ n'i ye sosara bɔ a la tunga la ne bɛ faransi wa Amérique kɔni balima bɛɛ b'i jigi da i kan ko parce que u k'an kɔrɔkɛ bɛ Amérique hali dɔw bɛ taa juru ta u k'an kɔrɔkɛ bɛ Amérique a b'a ɲɛnabɔ bɛɛ bɛ kalo sa kɔnɔ masaw bɛ taa balimaw bɛ taa sinjiw bɛ taa du yɛrɛ na location na a bɛ sara n'o yɛrɛ tɛ balo fana bɛ ci o ni e yɛrɛ ka musakaw ye k'a sɔrɔ mɔgɔ min ɲɛna mun kɔ mɔgɔ bɛ extérieur la ale yɛrɛ bɛ mun dépense a yɛrɛ la o ka jugu n'aw ta ye fɔlɔ parce que chambre mun bɛ sara o prix ka ca i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ bɛ dépense misɛnninw kɛ ça c'est trop bon donc i bɛ dɔw ka salaire yɛrɛ ci ka ban kalo la a bɛ se ka mun to u bolo garde la a tɛ tɛmɛ 50 000 kan o bɛna san joli kɛ quoi ko bɛ taa bâtiment jɔ 80 millions hali terrain k'a san 10 millions a tɛ se donc ni b'i bolo sababu la i bɛ bloc la siga t'a la se ka taa avancer mais gardien ninnu sɛbɛnnen baara n'i y'a dɔn ɲuman sɔrɔ k'a baara k'a d'a tigi ma k'a bila a kun nafolo baara bɛ na ni relation baw de i bɛ na ni kɔrɔ de bɛ n'i ma i b'i ka baara la i b'i ka kalo sara ta kojugu mission bɛ na i b'olu traité wari sɔrɔ fan bɛɛ i sigilen wariko kungo dɔ bɛ na sisan ni e da bɛ don a la dɔrɔn baara banna o y'a sɔrɔ morikɛ kɛmɛ k'a baara kɛ k'a d'i ma ala sɔnna dɔw bɛ bali ka si ma dɔrɔn k'a f'i y'a karamɔgɔ tiɲɛna ne ka maa dɔ bɛ yen jama dɔ b'a bolo dɛ i maa dɔ n b'a feere e da bɛ don a la ala sɔnna o bannen i bɛ n'i ka miliyɔn 100 minɛ i sigilen a ye nafolo ko dalu tɛ se k'o di ne ta ne ye sunazɔnw ye k'a baara dalu la c'est à dire k'a kɛ k'i sigi fo wari kana di n ka bɔ ka taa baara kɛ o tɛ dɛ ne dalu o kama anw ma ɲi professeur ma nɔgɔ dɛ professeur ye scientifique pire de parce que n'i ye dalu fɔ an ye an b'a kɛ de an yɛrɛ ka sɔn an b'a baara an yɛrɛ k'a lajɛ 2 semaines kɔnɔ n bɛna mun minɛ k'a lajɛ o ni dalu sera ka na ni nafolo caman ye an bɛ da la ko cɛ nin mun n'an ma tiɲɛ i bɛ kasi ko kan e bɛ ka dalu baara ka tila ka kule tɛ tiɲɛ dɛ a kuma ka ca d'accord alhamdulilah donc o kama ni bafinman baara inshallah an bɛna nin fana bila n'ala sɔnna ni minnu mago b'a la an ka condition fana f'i ɲɛna inshallah mais karamɔgɔ nin baara in na sisan i ka bafinman in baara la o k'i bɛ ka mɔgɔ hakɛ dɔ de ta wa a bɛ dilan olu ye walima a dama ka bɛɛ la de n'a sɔrɔ a baara ka bon kojugu ni mɔgɔ hakɛ dɔ bɛ ta non a dama ka bɛɛ la d'accord ni min ye weleli kɛ n'an ni discutera an b'a baara kɛ parce que mun y'ale diya ne ye tɛnɛ t'a la tana t'a la d'accord ni sɛbɛnden kɔni ma tunu a tana ye min ye sɛbɛnden ka tunu ni sɛbɛnden tunu kɔni e yɛrɛ bɛna professeur ɲini seko t'o la siga t'o la parce que i b'a sɔrɔ ka sɛbɛn to i kun affaire minnu bɛ to i kan wari minnu k'i kunna e tun bɛ mission minnu ye ni sɛbɛn tɛ yen bɛɛ bɛ jɔ parce que n ka fɛn gulonnen bɛ fɛn dɔ la wa maaw ka d'a la k'o ye tiɲɛ fana ye masa Sulemani y'a ka masaya kɛ masakɛ kun don a ka masaya ala ye sababu kɛ bagi la bagi to yen a ye tile 40 de kɛ a tɛ masaya la tiɲɛ don donc sɛbɛn de ye tiɲɛ ye ka sɛbɛn bila i kun ka yaala n'i bɛ yaala fiɲɛ de ye o ye ala bɛ fɔ ka mɔgɔw ka sɛbɛn bila dɔw yɛrɛ tɛ o yiriw de don a wahi c'est à dire kalamɔgɔw tulo bɛ n na a wahi de don fɛn o fɛn bɛ fiɲɛ fɛ nafolo yɛrɛ bɛ fiɲɛ de fɛ hali communication kelen an b'a kɛ an bɛɛ bɛ fiɲɛ de fɛ donc ka yaala n'a ye tant que fiɲɛ sɛbɛn tɛ lajɔ relation t'i jɔ i gatigɛ tɛ tigɛ Allahu akbar ko dɔ bɛ yan n'ala sɔnna inshallah Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fɛ ka nin bafinman nafolo baara in kɛ professeur Makan Sise tontigi Gariya ani Masa Sulemana
numéro kelen pe numéro fila ka jaw ɲɛfɛ minnu ye Mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ dɔrɔn 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'aw y'a bila da min na o y'o ye ni Ala sɔnna ma ne kɔni bɛ fɛ ka kɛ dɔrɔn numéro kɔngɔ professeur o tɛ ni Ala sɔnna ma nin bɛ dan sigi bi turabu kɛnɛ émission na n bɛ dugawu k'a ye. an b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wali sallallahu alaihi wa sallam.